Ame sibiri la janvier kalo kile tan samba flamuga ani wara fuli be aw ye faw sigiyɔrɔ la amnu be ka lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ayo bisimila an ka bi don kibariyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ la kunungo juma janvier kalo kile kɔnɔntɔn an ka jamana CNTMA ani député Mamadou Hawa Gassama ale kɔni ka kiri koɲɛw kɛra kunungo juma Abidjan dugukolo o ka min yɛrɛ la a ɲɛngili do waleyaw la ko a ye kuma minnu fɔ ka taa jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni yɔrɔ ni olu ma bɛn kiri kɔni tigɛlen kɔfɛ a yirala fɛn min k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana sariyatigiw fɛ k'a fɔ ko Mamadou Hawa Gassama a kɔni bɛna san 5 kɛ kaso la min yɛrɛ fɛnɛ na a bɛna wari sara min ka sababu bɛ taa jɔ fɔ sɛfɛ wari 100,000 bɔɲako la nka min ye a ka lafasabaga ye ni o ye a ka avocat ye o y'a yira k'a fɔ ko Mamadou Hawa Gassama kɔni tun ye yafa ɲini ka kɔni bɛn ye Yoroso dugu min bɛ yen nɔ ko Karagana a yirala ko alamisa don janvier kalo tile 8 ko banbagaci wale tigilamaw kɔni jigira o dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min kɛra sababu ye o kɔni dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni la ka fɔ dugu yɛrɛ misiriba da la ka u ka sariyaw dɔw kɔni fɔ u ye ko o dɔw bɛ tali kɛ zakaw bɔli la ani ka taa se saraka wɛrɛ olu kɔni ma ko fɔ ka taa se ko musow yɛrɛ kɔni ka filibaw do ka u sutura u kɔni taara ka t'u ka sariyaw kɔni sigi ni wagati na Karagana dugu kɔnɔna la Yoroso marabolo kɔnɔna la Togola kurani ale be kolongo dugu kɔnɔna la ni o be Masina marabolo fɛ Segu region na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala ka fɔ ko alamisa don janvier kalo tile 8 ko banbagaci wale tigilamaw kɔni binkani wale ta kani dugu kofɔlen sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa 3 bɔɲɔgɔn olu bɔnɛ u ni na wa maa 13 ka olu sɛbɛkɔrɔ joki kuma min na u ye ni waleya kɛ ko o fɛnɛ kɔfɛ ko car dɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Bamako ka i kunda dugu kofɔlen kan u kɔni o fana attaqué min na u kɔni maa caman fana joki o bolimafɛn kɔnɔ mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni na ko u kɔni taara ka boli ka ɲɛsin ni u ye lapitaliso ma fɔ la ka nɔgɔya kɛ u ye Banani plantain ni an bɛɛ bɛ a fɔ ale ma ko loko min yɛrɛ kɔni bɛ dun kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la nka yirala ka fɔ ale kɔni fanba bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don kɔnɔna la nka fɛn min ka ka fɔ an ka jamana sɛnɛkɛla dɔw kɔni ye a experience yɛrɛ kɔni tante ka a lajɛ ni a bɛ ɲɛ an ka jamana kɔnɔna la a kɛko filala o kɔni kɛra ka sangani ni wagati laban ninnu ye min kɛra Bankasi dugu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko kɔni loko sun kɔni sɛnɛ Bankasi dugu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni falela ni a ye den ɲumanw caman di min yɛrɛ la tɛ se ka fɔ ko danfara tɛ ani kɔkanta ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kɛ sababu ye ka se ka an ka jamana kɔni sɛnɛ ani a ko taa ɲɛ don an bɛ taa Yɔrɔ du Sahel ka olu fɛ yen nɔ dugudenw kɔni bɛ ka welewelemada kɔni kɛ ka taa jamana ɲɛbaw ani marabolo ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka kɛnɛ lakana ka o lasabati cogoya min na Yɔrɔ du Sahel dugu kɔnɔna la ka da kan u y'a yira ka fɔ ko a bɛ wagati kurunin bɔ sisan nɔ ko banbagaci wale tigilamaw kɔni talen don i da ka jugu kɔni sigi u da la u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna la min bɛ ka fɛn min a vi cogoya kɔni o gɛlɛya u bolo dɔɔnin o kama k'u bɛ weleweleda bila ka taa an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ma an ka jamana marabolo fɔlɔ la an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni janvier kalo tile 6 tɛmɛnen Kayi polisi la kaw ka wulikajɔ sera ka to kɔni tigɛ kɔni kɛ sifinaka maa 2 la min kelen si bɛ san 24 kelen si bɛ san 26 u ka baara yɛrɛ kɔni tɛ fosi ɲɛnaminimafɛn olu kɔni jakoli kɔ dugu o kɔnɔna la wagati min na tigɛ kɔni kɛr'u la yirala k'a fɔ k'u kɔni kɛlen ka taa u ka feerefɛn yɛrɛ kɔni dugukolo dɔ de jukɔrɔ min na ka dingɛ sen ka a dogo a kɔrɔla la ko a kɔni bɛ tali kɛ fɛn min k'a fɔ furakisɛ min yɛrɛ kɔni ni a bɛ maa ɲɛnamini o duzeni caman de tun bɛ u bolo min yɛrɛ ka sababu ta i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyɔn caman yɛrɛ fana la Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la
farikolo ɲɛnajɛ bina ku ka kunungo juma an ka jamana samata sɛgɛw ni ko na fɛn min ye Senegal jamana ale ye sebagaya sɔrɔ an ka jamana kan ni kuru kelen o ye tuma min na maciw yɛrɛ kɔni banna ma caman kɔni dusukun ma kasayara min na jama fɛrɛntan yɛrɛ kɔni jiginna karamɔgɔ Sinayogo ale ka jabala la min yɛrɛ la maaw tara ka tugu nisɔngoyaw yira an ka sanga ni polisi baw ka wuli ka jɔ u kɔni sera ka mɔgɔw yɛrɛ kɔni la kunbɛn joona walasa a kana kɛ masiba ko ye maci kelen kunnafoniya olu kɔnɔna la maaw kɔni bɔra k'u ka dusumakasayaw kɔni yira bɔlɔlɔsiraw fɛ ka d'a kan macama y'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔ Sinayogo ye nin kuma min fɔ ko o de kɛlen bɛ sɔrɔ sababu ye min na an ka jamana samatasɛgɛw ma se ka sebagaya sɔrɔ ka d'a kan ko a ye nin ja ninnu bila wagati min na ko Senegal dɔnnibagaw fana kɔni wulila ka jɔ min yɛrɛ la dɔw y'a fɔ ko hali ni an ka gardien cogoya kɔni ye terrain kɔnɔna la k'i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ kɔni tun bɛ a la nka min na karamɔgɔ Mamadu Konate ale kɔni bɔra ka kuma min na y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Sinayogo ka kumaw kɔnɔna la ko kuma jɛngɛnna a bolo dɔɔni ko ni a tun y'a fɔ ko ka jama fara a yɛrɛ kan k'a fɔ ko Mali dɔnnibagaw n'aw farala an kan ɲina n'Ala sɔnna ma an ka jamana samatasɛgɛw bɛ sebagaya sɔrɔ ko a kun ka ca la dɔnnibaga ɲuman bɛɛ b'a dɛmɛ nka ni a y'a fɔ n'a hakili tɔgɔ ye ko juguya bɛ se ka don ko la ka d'a kan k'i mana kɛ cogo cogo i jugu tan tɛ ko i jugu n'a essayer ka i lakari o bɛ kɛ ni mun ye k'o bɛ kɛ ni dankarili ye an ka jamana samatasɛgɛw ka sebagaya la ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Etats-Unis kaw fɛ yen nɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kɔni bɔra a ka interview dɔ min publié la janvier kalo tile 8 tɛmɛnen na min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn kelen bɛ se ka ale bali ka a ka sebagaya boli diɲɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan walima diɲɛ jamana bɛɛ kan k'o bɛ tali kɛ ale yɛrɛ ka hakili de la ni o ye a ka conscience ye ko sinon ko o sariya kisɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka ale bali ka a nikanko kɛ ka a digona kow kɛ ni kuma ninnu kɔni kɛra ka sanga ni fɛn min ka dɔn k'a fɔ sennaw yɛrɛ kɔni kɛlen ka a voter k'a fɔ ko a yamaruya kɔni tɛ Donald Trump bolo a ye waleya min yɛrɛ kɔni kɛ Venezuela jamana kɔnɔna la ko a ka o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni a ye nin kumakan de fɔ ka jabili kɛ ko a tɛ siran fosi ɲɛ wa foyi tɛ se ka a bali ka nikankow kɛ fa min ye a ja diɲɛ jamana min ye a ja ko fɔ n'a bɔra ale yɛrɛ kɔni conscience la Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw ni bɛ da sigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniyaw la an b'aw fo a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ala k'an ka jamana basigi